Le 10 mai 2014, à comment Karwan, Ramata D, Anika kuma kuncheni information de Talbika. D'abord, me follow John na me follow Ramata D. Aka son publiera Bamada City il y a quelques jours, son intitulé Grebou Baifale, avec Talbi de clashé. Bon, na soro sonye son koromande, ame wati mina ko sa nafa foite son publié lila. O be chomina na ya soro son kura era de fenedo. Nafa foite son publié lila. Parce que son konna la bi kanto ko Talbi fo ka to sa ko o te sel contre tous boada kono bli. Abi kanto fene ko o ya damina ni ibawani ko bi ko oni gasbe nyona. Ayi kanto son gono tuguni ko o be mo mansaw nini ko ka tla ki yere ke hina to mo ye to dawla akila ki kanto tuguni ko o koko abena rapu dabla ani nenni chamo e olufo bon ni a jate mine e yere kanga donga fo ete page la parce que ni ko nu kera kuma mna ni kuma nu fora kuma mna o kuma o temena mena donc depuis ye yere kanga do kebe mo ko ete page la. Et puis bega fane ni baneni munu ke son kan I ka dabla quoi iki yere donc I yere mara na fori maki mamara fane nte baninte ni ko mo mare ko o ma ko marabali de o koro iya ti mansaw ni parce que o koro mansaw de mamara o lu de ay mais ni ko mo ma kam mamara parce que mo do mansaw bu mara o te so mansaw ka mara ma fu yere ta o le mo marabali o le be fane ni banenu ke mo raw fa nu bawni donc o le mo marabali sina mo shi fa o ta fi ma ko mo fa nu bawneni donc lu ni fewna a mo be se ka ke ne nga ka dogon mo be ko oluye fanen banenu ke son ni interview ye ou ni et se ka fo ko be mansaw de afu ye ku ka ke donc o ba ira ka fo mo mu mansaw ma fu ye o le mo marabalu ye donc iki yere mara ki yere don I ka dabla munu yere ku ye ko juguma ma yoro ye olu chaman nimisale no bi ko keta la a bete de ma chaman nimisale no olu ya dabla e de bina fo ki bena o ko takibo yanga alibi ni ma dabla e tani mo do ta atike kelene I nyona ni do Talbi ka fanu na ene o de bi mina ki régler kene mai I ba don fene malla blakoroni kele police la tagatala muruko tala beseko tala jamawole ko tala abi régler kene may na gwana de dadigi gara mina o somogo beta fodo en somogo ye aya fa den aka den to ya beta kuma bana e blakoroni kele o de malla yere bodo donc ni ma dabla I nyona ni do Talbi ka fanu na o de bi régler atini Talbi che to ni sanga ate soro tansa ne ma fili I de la ka fitring ke ni milmoy bo o fitring nunu ni yol ke ni rapper doni muye ani rapper munu boyalendo ani ni yere sira ka son conscient munu da ni oluma e lancer e hakila ko banen ni faneni o de bina e lancer o tse ki lancer donc I bi yere don ka dabla ini mo munu te ko ka nyoy kan I ka ko la se oluma mo be zanano fo ko l'aigle est un oiseau mais tous les oiseaux ne sont pas des aigles o korate do rew segay kono ye mais kono bete segay kono bete segay ke segay donc rapper bete segay sangani togo soro ani dawla ni kodo ke arapukola rapper bete si am dominer ko biere me sega fo ko mali rapper yere ka chani mali rapper fanu yi aw be sega wata soro to goji donc ayaw ta ke respect konna ni ko konna la sa aka maramara ko do dabla e se ni jo e kevini I dafa mo ba nu faula toji bidu ko alibi o ta jale ilai o te koye o maramara ko damna to o ka kla ka boy no c'est-à-dire ma sirigi yera fena se mbala parce que ale de ni soy bidiglan na ma nye ko awye akoru signé ka kuma fo mo ye esrigi yera ni e ko filima jugu nte segin ko o de ka ju ni be ko fe ni mo mi sera e ma ke ka bidiglan ni mbala ita fo tigi ko non ne conscience ta ka ne senda lante bidigla e dumba do ni ya gla I to be fo ki ya bidigla ça veut dire que il contribuera à balen ko na fanen ko la halbi
n'ata ko accord in kɔfɛ aw fɛn fɛn accord in signé mɔgɔ si ma fani na bani ninnu kɛ ni e ni Ibawan tɛ sniper min yɛrɛ kun y'a jugumanba kɛbaga ye sniper y'a ka son bɔ audition bɛɛ y'a ye ni yɛrɛ t'a kɔnɔ kuma t'a falama na balama ma sniper bɛ fo ka waleɲuman dɔn olu la e ni Ibawan ye aw ka son bɔ o kɔfɛ aw taara o son référent kɛ nin ye o ka bɔ yen nɔ n'a fɔra ko nin son in fɛnɛ ko nin ye son kura ye e bɔra ka o fɛnɛ biti kɛ sisan nin b'o la o kuma mun don ça veut dire que hali bi i sen b'a ko la nin ko in filɛ nin ye bitimɛgɛr bɛɛ fɛnɛ sen b'a la o fɛn fɛn ye ninnu ka fani banenw produit u bɛɛ sen b'a la parce que n'u y'u ka fani banenw sɛbɛn ka taa n'a ye ni aw ma sɔn ka produit u tɛna n'a kɛ o fo n'a sɔrɔ n'u yɛrɛ ka studio b'u bolo u yɛrɛ b'u ka production k'u yɛrɛ bolo yen nɔ olu taw bɛ se ka faamu wa hali olu n'olu y'a kɛ mɔgɔ minnu fɛnɛ bɛ o fɛrɛ minɛ o fɛnɛ ye showbizmaniw ni promoteur de spectacle ni animateurs ni fɛnw ye olu de fɛnɛ bɛ se ka fu siri olu ta dan na k'a ye sisan ni mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ produit ni nɛniniw ye ka u sen b'u ka kow la olu fɛnɛ n'a dabila c'est à dire marabali de ka ca Mali arabu kɔnɔna ni Mali arabu faniw ni ɲɔgɔn cɛ la marabali de ka ca n bɔra ka marabali kɔrɔ fɔ aw ye fani tɛ banen tɛ n'i ye den de d'a kan o y'a kɛlen mansaneni ye mais n'i m'o d'a kan marabali kɔrɔ de mɔgɔ minnu banna mansaw ka mara ma f'u yɛrɛ ta olu de bɛ mɔgɔ wɛrɛw faw n'u baw neni an bɛ don min na i ko bi hali n'i ye Gaspi ka photo ni Talibi ka photo publier ka ɲininkali gansan dɔrɔn kɛ ko aw bɛ jɔnni fɛ i bɛ fani marabaliw ye fani banenw na commentaire la o bɛ cogo min na i mana Ibawan fɛnɛ ni Talibi ta publier ka ɲininkali gansan dɔrɔn kɛ fani marabaliw bɛ fani banenw daminɛ wa hali kuma dɔw la yɛrɛ i mana ɲininkali simple ni dɔ kɛ rappeur dɔ kan dɔrɔn o ka concurrent ka fani marabaliw bɛ sin ka commentaire fani banenw daminɛ wa hali ni i yɛrɛ ka commentaire la i da mana tun rappeur dɔ ka kojugunin dɔ la dɔrɔn o ka fani marabali dɔ bɛ sin ka wuli k'i mansaw neni cɛ bɛɛ bɛ se ka fani baneni kɛ koyi mais mara de kama maralen t'a kɛ donc an y'o to marabaliw de bolo olu k'o kɛ wa an b'u ladi fɛnɛ u ka dabila mɔgɔ somɔgɔw y'i mara ka ɲɛ i tɛ sɔn olu ma donc o bɛ fɔ Aramata den a k'a yɛrɛ dɔn k'a yɛrɛ mara n'a m'a yɛrɛ dɔn k'a yɛrɛ mara ɲɔgɔnnanin dɔ Talibi ka fanu na o de b'a ka compte régler o compte régler ninnu o tɛ i komi n'a fɔ vagabond welew ni muruta ni besita ni fɛnw bilakoroni fila ka kɛlɛ an b'a ye kuma bɛɛ a bɛ kɛ o u bɛ ɲɔgɔn ci ka ɲɔgɔn ɲɛw funu ka ɲɔgɔn daw ci donc u bɛ tila ka tɛmɛ n'u ka kow ye o dɔrɔn de don donc o bɔlen n bɛ se jɔnni ma n bɛ se Karawani ma e Karawani i ka interview kɔnɔna la i nan'i sigi ko Talibi ye aw wele k'aw lasigi ko ka a yɛrɛ kɛ hinɛtɔmɔgɔw ni fɛnw ye ka kuma caman caman fɔ bon e mɔgɔ min bɛ kɛlɛ la o bɛ se ka taa aw wele k'a b'aw lasigi k'a bɛ kuma cogo di o ka bɔ yen ko k'a bɛ fɛn dabila arabu ko dabila ko Cheikh Bi ye alimamuw bila ka t'o deli parce que ko n'o m'o kɛ sisan nɔ k'o tɛna muso sɔrɔ kuma caman caman k'olu fɔ e bɛ se ka bɔ olu kow kalama cogo di hali mɔgɔ minnu bɛ guerre la e bɛ se k'a fɔ cogo di ko olu kow bɛ kɛ ɲɛna ou bien e bɛ bɔ olu kalama cogo dɔw la a ye nkalontigɛ ninnu dabila sa olu tɛ ko ye o interview kelen kɔnɔna la i tilala ka n'i kanto parce que i ye interview in dabɔ Talibi n'a ka kalanw de kama interview kelen kɔnɔna la i nan'i jɔ ko aw welela Maroc ko e ni Ibawan ko 2 millions ko aw ko k'aw tɛ taa ni 5 millions tɛ k'aw bɛ bɔ min kalama ko tellement que gɔn ka marchew tununnen don k'o tɛ wele fan si fɛ k'o sina ka weleli kɛ ko k'ale ka billet dɔrɔn tigɛ k'ale bɛ taa cɛ i tɛ sɛbɛnkan fɔ mɔgɔw ye Talibi bɛ se k'a dɔn cogo di ko aw welela Maroc 2 millions ko aw bann'o ma Talibi bɛ se ka o contact kelen fɛnɛ sɔrɔ cogo di k'olu wele k'olu k'ale bila ka taa cɛ kalabanciya ninnu tɛ marché sa mɔgɔ minnu n'a sɔrɔ tiɲɛ don ko aw welela mɔgɔ minnu y'aw wele o b'a dɔn aw bɛ yen o b'a dɔn Talibi bɛ yen o b'a dɔn rappeur wɛrɛw bɛ yen donc n'aw welela peut-être a mago bɛ aw de la n'aw ko k'aw tɛ taa ou bien k'aw ma bɛn prix la a bɛ Talibi dɔn a bɛ rappeur wɛrɛw dɔn a bɛ se ka se u ma cachet ko in filɛ nin ye cachet ko ye garisɛgɛ ko de ye sinon cachet bɛɛ tɛ talent ye dɛ rappeur dɔw bɛ wele ka wari dɔw d'u ma u ni rappeur wɛrɛw bɛ wele ɲɔgɔn fɛ talent bɛ dɔw ɲini ka tɛmɛ u kan mais u ka prix bɛ caya n'a ta ye o ye garisɛgɛ ko yɔrɔw de ye ani showbiz kɔnɔnaw kow de ye ko 5 millions ko ye tiɲɛ o 2 millions ko ye tiɲɛ o tɛ tiɲɛ o mais Talibi bɛ se ka o contact sɔrɔ cogo di k'olu wele k'olu ka billet tigɛ ale ye k'ale bɛ taa
parce que yɛrɛ ka kuma ko n'o tɛ ko o tɛna o dugu suguya ni ninnu sɔrɔ talibi ye ta ko tourner joli kɛ a ye manamanakan ninnu dabila quoi an bɛɛ bɔra talibi ka marakotagaw kalama o fɛnɛ ka bɔ yen i bɛ tila ka mun nkalon fɛnɛ tigɛ ko Oxybi ye concert kɛ palais la ko hali o ma mɔgɔ 22 sɔrɔ c'est à dire n'a sɔrɔ saboteli kan don quoi i tun bɛ se k'a fɔ ko talibi ye ko Oxybi ye concert kɛ ko hali jama a ye jama min sɔrɔ ko hali Lil Iba ye min b'i kɔrɔ yen nɔ ko o ka jama bɛ caya n'a cɛ ye a ta ye olu tun bɛ se ka kɛ c'est à dire saboteli kanw ye mais ko hali o ma mɔgɔ 22 sɔrɔ nka an ye n ko internet ka yen nɔ fɛnw bɛ yen nɔ images bɛ yen depuis palais donda la mɔgɔw don yɔrɔw la olu bɛ internet kan palais yɛrɛ kɔnɔna bɔra jama min tun bɛ yen an y'a ye kalabanciya ninnu tun marché sa a ye sɛbɛkan fɔ mɔgɔw ye a ka manamanakanw dabila i bɛ tila k'i kanto tuguni ko mɔgɔw kana e ni Magasi comparer Magasi ye ka petini a donna ta bɔra ta e ni Magasi bɛɛ catégorie kelen de o Magasi ye talibi ka petini ye e ye Iba One ka petini ye ni Iba One ni talibi bɛ ɲɔgɔn na e ni Magasi de kan ka ɲɔgɔn gérer manamanakan ninnu dabila tala b'i la cogo min na peut-être Magasi yɛrɛ ta bɛ k'i ta ɲɛ n'a y'a ka fani bɔnɛninw dabila donc kuma bɛ yen de aw y'a lajɛ aw yɛrɛ damaw aw ni minnu ye catégorie kelen aw ka di ɲɔgɔn ma nkalon tigɛ ninnu n'i ma ɲɛ i bɛ classe di i kɔrɔw ma kana kɛ nkalon tigɛ ninnu ni manamanakanba fɔ ninnu ye quoi c'est pas bon i bɛ tila k'i jɔ ko i b'a kɛ wasow ye ko aw ni kini dun cɛ ko aw ta kuma dɔn yɛrɛ ne bɛ se k'a fɔ hali dɔgɔkun in kɔnɔ e bɔra ka kini tigadɛgɛman yɛrɛ e bɔra k'o yɛrɛ de don bon maninkaw ka hakɛ to parce que ne tɛ tigadɛgɛ fɛ o de kama ne y'a fɔ donc o bɔlen e bɛ sɔrɔ ka na i jɔ ko aw balo su ni tile ko o ye Sanusi Pulɛ de ye e hakili la ko o ye wasoko de ya c'est à dire adamaden yɛrɛ balo mana kɛ fɛn kelen ye o tɛ baloko ɲuman yɛrɛ ye n'an k'o f'i ɲɛna baloko ɲuman ye balo équilibrelen de ye k'a fɔ de k'i bɛ balo kɛ sogo dɔrɔn ye ou bien jɛgɛ dɔrɔn ye ou bien nin dɔrɔn o tɛ ko ɲuman ye o tɛ baloko ɲuman ye o baloko jugu de ye surtout ko Sanusi buru diɲɛ don o don su ni tile n'i b'o kan yɛrɛ e yɛrɛ ni kɔnɔja bɛ ban a ye manamanakan ninnu dabila ka ban i bɛ tila k'i jɔ interview kɔnɔ ko aw ka guide ye Iba One de n'o ma mɔgɔw dɔgɔya o ma manamana ko k'aw ma bêtise kɛ aw tɛna manamana ko kɛ aw tɛna bêtise kɛ aw tɛna mɔgɔw dɔgɔya donna ta bɔra ta Iba One ye nɛnini minnu fɔ a ka sɔnw kan a n'a ye banini ni fanini minnu fɔ e yɛrɛ ye minnu k'i ka sɔnw na n'a y'a fɔ talibi ninnu ma o tuma olu tɛ dɔgɔya mɛ olu tɛ bêtise ni fɛnw ye hali sisan ni interview in na i ka ni interview in na e b'i jɔ ko aw b'aw ka salon jan kɔnɔ yan k'aw bɛ tila ka douche intérieure la yira mɔgɔw la o tɛ i bɛ ka Iba One ka banini a ye min fɔ qualité minnu fɔ i tɛ ka tila k'olu kelen fɔ o bɛɛ ka tila ka bɔ yen nɔ ni interview in i kɛlen don ka i ka son min bila ni interview jukɔrɔ n'i ye Gaspi ka dictée gémantille da rythme ta k'o yɛlɛma ka nin jugu fɔ talibi ma n'i kɛlen don k'o son kelen de bila i ka ni interview in jukɔrɔ o kɔrɔ ye mun ye ka banini kɛ ani fanini kɛ fɛrɛ la hali bi tɛ yan parce que mɔgɔw bɛ interview in lamɛn u bɛ son in fɛnɛ mɛn a jukɔrɔ sinon i ye classe son caman bɔ pour que i ma olu dɔw bila kɔrɔ i bɛ ka nin bila kɔrɔ de mɔgɔw ka tila ka banini n'a fanini kelen k'a répéter tuguni kura wɛrɛ ye modèle wɛrɛ la donc manamanakan ninnu a y'a dabila i bɛ tila k'i kanto ko olu ka kow de bɛ juger e la ko e tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ ko muso ye sutura fɛ ni muso ye sutura fɛ a ye lewuli minnu da wolomusow kan an baw kan est ce que aw tun kan k'o kɛ au moins hali ni tun ye musomaninw ko gow ka essayer ko olu bɛ boli nɔfɛ ka nkalon da u la ou bien k'olu tɔgɔ tiɲɛ o kun ka fisa i ka olu sutura ye k'i bɛ wolobaw lebu kana i ka nkalon tigɛ k'i ye musow sutura e ye wolobaw lebu yan banini ni fanini ninnu o man jugu ni nin ye a ye sɛbɛ kuma de fɔ mɔgɔw ye a ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye a ka kalabanciyaw dabila o bɛɛ kɔfɛ i bɛ tila ka mun de fɔ n'i ko k'i ka son minɛlen problème t'a la i jija ka kɛ classe conscient ka kɛ classe positif ye i bɛna mun manamanakan fɔ ko talibi ka festival taga Guinée ko o kɛra ko o y'o kɛ tɔgɔ de ye k'o taara Ebola de furakɛ an y'a mɛn ko Ebola bɛ Guinée a bɛ sɔrɔ Guinée mais an m'a mɛn ko mɔgɔw bɛ taa Ebola furakɛ yen dɛ adamaden ni jugu kɛra zonzan ye a fɔ k'a tulo ka jan o tɛ foyi kɛ n bɛna information min di talibi ka o ko la talibi taara Guinée a taara Mali de représenter
wa talibi takun i t'i jɔngo f'i ye talibi taara parce que talibi ka sɔn a biti bɛ festival affaire kɛ a bɛ dɔn jamama yɔrɔw la a bɛ lamɛn a bɛ se ka show kɛ talibi takun kɛra o de ye biti ninnu minnu bɛ se ka ambiance in kɛ sinon talibi taara a kelen tɛ rappeur ye Mali la a taara o de kama a taara Mali représenter wa a y'a jɔyɔrɔ fa a y'aw ka fadenya ninnu n'aw ka ɲɛngoya ninnu a y'olu bila kɛrɛfɛ n'a b'a kɛ ɲɔgɔn na a y'a kɛ dugu kɔnɔ mais ni min taara don min na ko ka taa jamana représenter a y'a kɛ Ala kama faso ko de y'o ye aw k'aw ka fadenya n'aw ka ɲɛngoya fu aw k'olu bila kɛrɛfɛ n'a ma se k'a tigi supporter o waati kɔnɔna la aw kana lagosi n'o kɔni ye talibi takun kɛra o de wa o ta bannen dɛ moi j'ai quelqu'un aux États-Unis Amérique a ko n ma don dɔ ale tun bɛ ka talibi ka puissance jouer a terikɛ américain olu ye son in mɛn u dabali banna ko c'est à dire Mali la nin biti sugu bɛ se ka dilan Mali la cogo di maliyɛn den bɛ se ka tila ka ci biti sanfɛ bamanankan na cogo di tantɔ a y'u impressionné trop ale ye jaloux fɛnɛ son k'a la u k'a lamɛn donc o de bɛ fɔ mɔgɔ n'i ye baara ɲuman kɛ e yɛrɛ bolo i ma se yɔrɔ min na i tɛmɛna yen kan mais n'i ye baara kolon fɛnɛ kɛ e bolo ko mɔgɔ minnu m'a mɛn olu tilali la ka ban ne y'o fɔ n ka interview depuis interview fɔlɔ la n ko la personne kɔfɛ n ko talibi tun ka u to yen nɔ ani bɛnafolo k'u ka folo dumanw di kɛrɛfɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni clash ni fɛn dɔw ye mais ni olu kow bɛɛ nana kɛ o bɛɛ nana tɛmɛ ni Ala sera ka hakili ɲuman di u ma u ka conscience ta ka ko min tɛmɛna k'o kɛ fili ye k'o ye k'o to yen k'u ka baara kɛ hali bi mɔgɔw bɛ se ka ɲina u ka yafa u ma u ka kɔrɔlenw kɔ donc o de ye k'o f'i ɲɛna c'est à dire i sangaɲɔgɔn tɛ talibi ye a ye ka to yen talibi taara Mali de représenter a ma taa manamana ko wɛrɛ la wa a taara a ye Mali jɔyɔrɔ fa Guinée journaliw ye mun bɔ a kan yen nɔ an y'a kibaruw mɛn donc i ka fadenya ani ka ɲɛngoya a y'a bila kɛrɛfɛ ni min bɛ se min na o ka dɔn o ye min tɛ se min na o ka fɔ o ye talibi takun kɛra o de tun ye information ye k'o fɔ talibi taara o de kama wa o bɛ to min na dɛ rappeur caman fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu ka sɔn bɛ yen n'u fɛnɛ ka sɔn bɛ ka fɛ ci yɔrɔ wɛrɛw fɛnɛ la da n'i ye baara ɲuman kɛ a tɛ dogo n'i ye baara kolon fɛnɛ kɛ a tɛ dogo kuma bɛ yen de mɔgɔ minnu bɛ nin interview lamɛn u bɛ se k'a bila u kunna ko ne ye talibi ka fani ye ne tɛ talibi ka fani ye ne tɛ Gaspi ka fani ye n tɛ Iba One ka fani c'est à dire rappeur fɛn bɛ Mali la ko individuellement ko k'a fɔ ko karisa ne de karisa ka fani o tɛ ne ye Mali rap fani de ninnu fɛn fɛn bɛ yen n'i bɛ k'i jɔ ko ni mɔgɔ min b'i jɔ ko ne ye talibi ka fani ye n ye talibi critiquer n ka interview na n'i taara u ta k'i lamɛn i b'a fɔ ko ne ye talibi jugu de ye ne ta tɛ o ye o c'est à dire n'i ye baara ɲuman min kɛ ne ka fɛn filɛ nin ye tablette filɛ nin ye rappeur ninnu bɛɛ ka son duman kelen a b'a kɔnɔ u fɛn fɛn bɛ yen k'u ye son dumanw kɛ n'a son ka di a diyara n ye n b'a a télécharger k'a bila n ka fɛn kɔnɔ nɛniniba tɛ son minnu na k'a fɔ ko i b'a fɔ ko a ye nɛnini vulgaire kɛ a donna ta a bɔra ta olu son marayɔrɔ o b'a dama n bɛ minnu lamɛn quotidiennement o ye son minnu diyara n yɛrɛ ye nɛnini tɛ u kɔnɔ wa son ninnu hali ni clash don a clash ka ɲi olu fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko ne y'u critiquer u bɛɛ dɔ ka son dɔ bɛ ne bolo yan n bɛ min lamɛn quotidiennement ani u ka son kolonw fɛnɛ bila yɔrɔ fɛnɛ tɛ kelen ye donc kuma bɛ yen de c'est à dire ni mɔgɔ min bɛ se min na a y'o to bolo a ka nkalontigɛ ninnu dabila a ka baara kɛ sɛbɛ la quoi a ka baara kɛ sɛbɛ la sɛbɛ de bɛ mɔgɔ afficher aw bolo ko aw ka ko ma se yɔrɔ min a tɛmɛna yen kan n'o tɛ anw si tɛ Mali kɔnɔ pour que an b'aw ka kow dɔn an b'a dɔn an b'a fɔ aw ye parce que aw bɛ fɛn o fɛn kɛ an b'a bɛɛ kalama de nkalontigɛba ninnu tɛ marcher quoi donc o de bɛ fɔ aw ɲɛna aw ka baara kɛ sɛbɛ la n'i ye baara kɛ a b'i sara o son minnu n'olu lamɛnla yen nɔ a bɛ kɛ sababu ye relation wɛrɛ bɛ na talibi ko la talibi bɛ relation wɛrɛ sɔrɔ o senfɛ o ka bɔ yen nɔ ni mɔgɔ wɛrɛ minnu fɛnɛ ye baara ɲuman kɛ olu fɛnɛ bɛ se ka relation wɛrɛw sɔrɔ fan wɛrɛw fɛnɛ fɛ a kɛra États-Unis ye o a kɛra Europe ye o a kɛra Asie ye o a kɛra fan o fan ye relation bɛ na ten i ka baara kɛlen dɛ mɔgɔw bɛ o de ta ka ko lase i ma donc a ye manamanakan ninnu dabila kuma ye o de ye ko fɔ c'est à dire aw ka baara kɛ sɛbɛ la hakɛto b'u kan
sɔli ala muhamadu